أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة. بل ما لك هيرك عنا إيه؟ لك عنا ودمه، لك عنا سترة، لك عنا وسا، لك اللبن ويمان دعنا وما. أمسلام فهم يا لما كشيرام. أنا يفهم ده كفو. ما مفلو. فستار رجوع رافقا أكون بورام فيا. ما ينتوين. نعم. إذا نيون كرار السلام. تبغى نيون شيء. أبيج منا منهم كونسبنا. منو أون تاي دووي. دوو بسكاي لما كابون أونكا. كالا سفامره. ونالد دو كلودا. أني ماشي بفهم باكا. مسألة كجوي ما هم بيابات kalanga boma banya ka duwo ke ntongo min kumbole mfle ala ka talonga banga Amin. ala ka jimana kishi Amin. ala ka jimana tanga Amin. ya rabbi amani ala fe ala ma jimana kishi atoroma Amin. ani chien fen tobe Amin. ala ka senega fenya jimin dem ne ma ala ka fori hayra ala ka ko ke hayra Amin. ala ma bena sabama Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ni nambaka ka jinyi man sura kami sanyi de bina na beji ala ka jinyi na fama damu ka jinyi na fama damu mana bansa ustaz sagara don ay ma angu ma ay qur'ane do anga wala korok mauka don qur'ane mi parce que ami pire lebemba ambulo amna mo black qur'ane kalana salon anya ka durusi ka demzon blauka durusi kala nunu sera ka nyesoro pire di ruma avec les sauvé demzon munun be kalanga bu jija qur'ane nofe nunu jija nofe ka qur'ane kalanci ko nyuma mo be almamin kandumanna na mi se qur'ane kalan ko nyuma na be dum gola mo bolo dun se ka fiu fi ka fanu de bla demzon nye nous nous da on fait min no fait o keneka ale hakilla ka be minye no kanjara katima ataka no ka qur'an do ci nyuma njara mo ye no pri di roma ka le tonyina abi labbe sanin samere tache mukafa na le bi da fon fenna abege so ye ka adama dimbla iga barany mangé qur'an du qur'an e fembe de de fa qur'an e fembe ma demseni jani qur'ana durusi ni karla gieko ke nyeshi qur'ana ma abe bi ni sori noro wallahi abe shiriga abe de bi ni sori noro ni karla ibe karinde kanta mo no ka bole kana bole mo no fede ni bonas ni bolla san no fe apita ki de tasro ni bora war no fe apita ki de tasro fengo feni tara no fe tasro odo alasago asaga bala demzo wa ya jija ami pibina konkuru ke aban hono nyina ka be arajab kaluma arajab kalot lemu wan wala bu kono patron be nun natmami nu yaminvo onno lasi awma inshallah o nim beke ku yanga do qur'ani femba de ni de qur'ani dom folo on fe ni demzo mu yesabe jigi ube daga tabi kadi mo wako ndeye sabe jige mimi amasoro daga be susu kadi mimi la kadi mo ma mimi tan do soro no yasiye kon den sa yasi mimi sa mariama kon den sa tlajela ni mimi na fori do men sa okra jige do teri be wele parce que teri be ka nga wele de fena parce que do me ka kana ka do tebi o de koso granete fanjine frane fembadi malama bena sabama ala ka amba sabama demzo abajija nanga aslama ce wannan musulman be nanga wele sira o matmami aka do wele ne qur'an to ne kaban odo nanga wele sira o matmama ni be fe ni wele sira am be nga nyo lamne am be wele ko mina na be sigira be bi ta fala na fara be ta fo femina ma shi tabbali
bagadulogitigi yewo lui kulontigi yewo ni nana kene ko ni nganga ba i to ko islam e fem bade ima yala ta fi islam ko nyo labla amma ko innal ladina ja'u بالفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا أكو بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم أكو والذي تولي كبره منه له عذاب عظيم أي من فقد أكو لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. أيوه مما يكون فصل أبدا مسألة إسلام كما نعمل كان أتكلم على tiba fora mima edodo mami fora abe afora ko minga ma ede bo feneka kana islam nyo wala bla atkala wala la istamitu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayran ايوه هاك bi anfusihim ne ambe kilin fen kilin da yanye fen kilin pede yanye but ni do photo ni madron a defense ta kana je na shi wa salama do lago shina alama bela sabo na kan be sabo salama kan ko ya din do bala aywa do be ke mo gele be wakati de bulon gele be wakati bulon ala kutabu be gele yake ايوه gele ala kutabu bake ما يقول ولقد ارسلنا الى من قبلك كما لك كلمتي اكو فاخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون كلام من تشيرنيه اكرب مانتو كلام نتا مانتو دي مانتو ني كيراو كومبني من كاين كي با على كوما ne dum ba fe ma kira me kira min ci ma kira nga boma ايوه ntata kira ndo fe mo toro ko soro me fe no ke ku ba bakali folo basai ايوه way fanta ya gelen wadarrai ari bana gelen anyu min ne bana gelen fanta ya gelen ka fanta ya adama adabal ma kunde kama de li hikma وكوني جماعي لعلهم يتضرعون من قصة نبسة كده ما قشي كسوكو كان على ولي أكو فلولا أي جاءهم بأسنا أيوة تضرعوا أما لك تلون منهم فانتا يجلن ما أيوة نوكو يدفع كشانا كام ولي ما لولا أدوان منجرة ولكن قست قلوبهم لسكون دجارة وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون kafir ya bara mini dante ya bara mini yere sako ke bara minga ya ke shetane wo batru yi yo ke ka sadana ايوه ambo de rabi shetane ko mega masili damba ke sawo tempe plumbe barka do ne bod labi ka se ko fo ka sadana ebo ye abe fuyi ma yere se men danyana ki tegru mala nay مياك ايوه زين لهم الشيطان ما كانوا يعملون وبقى بارا ما اكروا يا شيطان اما سلوكم بكودو بينندو كومي كو لابانتادو كو لابانتاتي اتدوني تمانشي بين كودو imana ka faso femme ala kutasara ni baka itemala Allahu akbar ala kutasara be itemala tumanchi ndrona delima abena ka façon ni kala dong la be ikangoya na yo gafa korlente na mo goto don de kurain drone be do korlente be domino yala ko kelem petronde ha ala ko kelem be korlente be do drone da te jiyan ngoni korlente be do la Allahu akbar ايوه أقول فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء أما بقول لهم
Amba mana sigede France o sera nya fere tara mini fanda bi ni ku fa o fe sangani wakati be mo bu yer pandi o yer dulon ala islam ko kisho falo o ma chaya amba akili ni mega ko limani abaliado digira tege do ala ka hinela tiere ala ko gamle bravo ako man yaqnatu min rahmati rabbi illa dalluna qunut القنوت برحمة الله من أكبر الكبائر كي جيراتك على هنا لا ايوه جنمو نبلي بالبلد بالبدو ديوي أخجون موفراي كي جيراتك ايوه مو بيسيغا موفرا نسا كي يرفرا وما جاي بلو ده ni ma ka le bise ko fa sa ka vo yira fa o mancha ngasa digilate na to ni bi yira fa o de digilate juwani junu babe Allahu akbar digilate mai salamati digilate Allahu akbar bo gele ban mi ne be ka fo ala ni ka jo kuma na minga hotel ote ala ka jo kuma no be so fana dima akara buri yesawo meko ba ala ba dima akara sho yesawo ne ba dima no ashadnda walma asaka sugo dunta sana atulu mafoni amin mafen ton ta oti neche o yini duwe gele ambe kuma godo ri de buri man bo ko bolo be tabula be o mudiri tabula neche tabula nuko ka jodro ori bara nyanje kusube ايوه nuko ka jodro ni famla nuko ko ni bisika ale ala bato dro abana woni dunya bato damne ni jeli ya dro abo min di man ni bo man o ta tila fiu merci siriya jigila tega ka jugo kashitambe jigila tega ko mawdo kashitambe jigila tega ko mawdo ne drum bina drum di doma ba ko ma fo doma yo buru kala kala jele mo nduru ni kala dum na re o buru kala fly wala buru kala kala intle inodu mo nduri mbo so mene oh ni kele no oh comme fene ni fene be ni natural fly ala bo fene diw ala qadri al mauna تنزل المعونة بدون حاجة من داركم على بود ما حاجة جي الله أكبر فين بين ما بام لما ندرون بفين بانكوي لما ندرون بابا لما ندرون بابا الحمد لله رب مقوقا مباركة دالي فوق سوقانيا دون بدوكا توتو فوق تابوكا سكي سراونيا سلا لوكا دون أبغى كوبلو كونو وشام ببون كونيا ايوه foni ko kibi yere sa to dun ni ma dem na ga to dun obi ma oyi kun we Allahu akbar don la temendo fembe don la temen fembe ايوه قد جعل الله لكل شيء قدرا فم bala dance gile mbala ايوه ni gile na bandombe ni sorofe na do bana fe na bandombe ni te bawo yala tay ala ma bana sabu امين يا ربي sirga de gila ko ya kayin an ba ko kallimani an ala de libana ko wasallallahu min fadlihi ayo de suratu nisa ko mo ba suran wasallallahu min fadlihi mun ay ala de la kapsu man tiyala kadum ne ki fafsu man tiyado yakashi lafiya la fafsu man tiyado ya de la badima ya de la badima ايوه هذا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما وكل من mbanga chiako deka sirike chiako yin fa hamine mbado kakam manga mimbe fueti siga manga mbo mo ni nyonche dugono ni chiet lalte misiga ka ka fo ni aw mo sabajele mbe fenna ba ka tla ni nyonche
i kelen kana denjuguya kɛ k'i b'a nambara k'a dun n'i y'a dun a banna i ka o ye nin yɔrɔ ko bannen ye diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ t'a la ala bolo foyi ma maa caman e bɛ ka gɛlɛya ko minnu fɔ n ko kun de don o sitiri jeli fatura walima jɛɲɔgɔn jeli don n'o fatura n'a jɛɲɔgɔnkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ jɛɲɔgɔnkɛ b'a ka wari kalama nin fatura y'i da k'a ma fɛn fɔ mɔgɔw ye bon n'o o jɛɲɔgɔnkɛ ka wari banna jeli bɛ se k'ala jalaki ala bɛ su dɛmɛ dɛ n'o de f'i ye dɛ ka fɔ alimami maliki ma ko ka maliki to yen maa kana kiiri tigɛ mun sababu de kɛra a la madinɛ kɔnɔ dugu gouverneur k'a fɔ mori bɛɛ ye k'a fɔ dugu bɛɛ ye ni kiiri bɛ maa bolo mori a filɛ nin ye ni alimami maliki ye dugu kɔnɔ maa si kana da mankan ka maga kiiri la fo maliki k'a tigɛ i b'a kun dɔn a sɔrɔla su lafasa de fɛ su lafasali ala ye su de lafasa su lafasali don ala fɛ dɛ o de bɛ ni maa sara n'i y'a bolo fɛn kɛ komi nin ye fɛn fu ye k'a ta e ye i ka garizɛgɛ sɔrɔ tɔ wo gere ni kolonkola ye sa pewu fɛn tɛ bɔ bilen wo kɔnɔ ka se e ma bilen parce que ala bɛ su in défense ta muso de fatura madinɛ u ye suko la wele k'a kana suko i bɛna a bɛ nin fɔ su ko tɛ tulonkɛ ye su tɛmɛnen ka ko tɛ tulonkɛ ye bɛ ala de bolo muso in wulila ka suko la wele k'a kana suko komi an b'a fɔ mɔgɔw ye n'i taara su koli la i mana lahala minnu y'a la kana fɛn fɔ maa ye kana foyi fɔ maa ye i bɛ lahala dɔw o tɛ kunnangoya ye kira ko tɛ ni ala bɛ jɔ min fɛ n'i ka saya wagati sera junumu b'i ni ala cɛ ni junumu ni saya wagati sera ala b'a fɛ i ni junumu ka n'a sɔrɔ yen a bɛ farigan gɛlɛya i kan bana a bɛ bana gɛlɛya i kan n'o ma se ka junumu ban ni sigara daminɛna a bɛ sigara gɛlɛya pour que i ni junumu kana se ale ala ma sigara gɛlɛya in kɔnɔ sa lahala bɛ bɔ kɔnɔ e min bɛ su ko i mana lahala min ye a su ka kunnangoya kɛ dɛ i ka su sutura ni o ye muso misɛnnin fatulen o taara su ko la muso nɔfɛ k'a ka na a nalen min kɛ ko bɔn an denmuso fatulen i bɛna ko o ye su ladon a bɛ da gangara min kan ka na n'o ye k'a da gangara kan ka ji d'a ma ka bɔ sa a ka koli kɛ n'a tilara a b'u wele yɛrɛ an b'a fɔ mɔgɔw ye su koli ani adamaden i bɛn'i ka janaba ko hali ni jaraba t'i la ni fitinin b'i la n'i bɛn'i ko su ko cogo n'o bɛɛ ye kelen kan foyi t'a la fosi mutiri dun ko n'i ma don kan dɔ t'a la ko su bɛ ko don k'a bɛ yɛlɛ ni maa jitɔ bilara ko la jitɔya yɛrɛ bɛ fa don a tigilamɔgɔ la ka sɔrɔ foyi ma kɛ fɔlɔ jitɔya bɛ fa don dɔw la sukola dɔw la ka sɔrɔ foyi ma kɛ fɔlɔ n'i balila ka su ta cogo dɔ la a b'a ɲɛ a da bɛ yɛlɛ ni e ye jitɔ ye dɔrɔn ko k'a yɛlɛla cogo dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ dɔrɔn a ɲɛ bɛ yɛlɛ bawo k'a y'a ɲɛ kɛ kan filɛ olu don ala to kalan foyi t'a la n'i bɛna seli ta ne bɛ taa ne bɛ n'i ko yɔrɔ kalan kelen min ye wajibi ye bɛɛ kan n'o y'o kɛ sariya ye o ye bisimilahi ye i bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ bisimilahi i bɛna dumuni kɛ bisimilahi i bɛ tasuma faga bisimilahi i bɛna seliji ta bisimilahi kɔni fɔli a banna o ye bɛɛ ta ye arahmani rahim t'a la o ye bisimilahi dɔrɔn i b'i tɛgɛ fila in ko n'i y'i tɛgɛ fila in ko i bɛ sinjaa kɛ n'a sɔrɔ i ɲɛgɛn kɛ i bɛ sinjaa kɛ n'a sɔrɔ i taara ɲɛgɛn na i bɛ sinjaa kɛ o sinjaa ye nin tulo ye o de n'i bɛna su fana ko ni janaba b'i la sisan i bɛ sinjaa kɛ cogo min na ka janaba nɔgɔ in b'i la su bɛ ko o de kosɔn n'i y'a tɛgɛ fila ko ka tila i bɛ sinjaa kɛ a la n'i y'o kɛ o bɛ kɛ ni ji gansan ye safunɛ t'a la foyi t'a la n'i y'o kɛ i bɛ tila ka na segin a bolo kan k'o ko ntu siɲɛ 3 da kusukusu ji la
ka ji do anu na ka fie ni jiri kara da ko ne ba ka kulo je boli ko so yaro ni yaro de bi nyara ko ni nyara ko bo te bo lungu chien kelengele oy ko liye jaraba ko li do ko langulu do am woto mo way ni muso africain ba ji de amenko mana seli ta kana boka fo ko wala seli ji wala di mabli ibe ko libe nyango na bala wo sake numa famu de ya famu ko lima aywa ay gis ngeen menko su ngeen mena silame ka ko li ci ko baykele ajana ba ko wo menko fundin beno abe amanyini fa fula ke giringi bulu jimina ngono ibi te ko folo chien sabari ngaso bawlige ibe sinjai ke no tlabe so ka silita ka jiri da ko no ka kuchuju ka jiri nuna ka inyera ko ka etega ko no ngurula kelmo lo fo no mambulo fo ko kana no ngurula ke bulu kon dum chabo wo chele buga betla ka kumulo salo ka ta ko fe ka salo kana nyefe ka jiri tlola ni nyo na so nye nyere no wale mbate comme ça ka douche biga sokono karodo akole meka je ibe selite ibe simple ko sabar bi seno sabar ti seno ibe simple ko ni simple ko sa be so ka jita ka shuri kumuloka be jushuri kumuloka shinya saba ya fama ibolo tulo ni jaraba de bila ibolo de tlo dinga fono ni jaraba te ibe tlo frango dro sa so se liyo ta kabayare yeseli tali minge ibe ko like sa kafa ne chere ni mama ite fura corona ani te bulgon den corona ani te fura krefela yoro mbe somi ani bulgon den krefela no mama ga chela ana so ibe te ko de ibe ko de magari seli mache ni bolo khonna de magara sa seli be cheno de no ka betla dunga segi yesel jimno de beska o kan kilinglen dro bol ko chien kilingde ki farto ko kaje imana bodro abana ma se dala ibiga seri do ko kala ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammad abdu ibedo ko biga wolo tay ko biga selike seli tawarati mabli allahu akbar wa shufna ba ko tane ali بعيد شو بقول لك تمام الناس اللي يفعلوا عبنا وقت مامي عليه بقول لك شو بقول ندري منك على كتانين يرون يشين شاما دني منك على كتانين يرون يشين شاما عليه فوق عليه فوق بيقول لك باي يبي شريعة نما بقول لك لا مسوي يفعل mais usul kitabu ko non bon on dem sonya belala ali bulut fasa o de bo kol forzu yamne famfudu la tanfuzuna illa bisultani futi ya bulen tatu fo dallu o de ru don tara di jinma al maliki tumam nale mena sa mino be dalu ko anga finindia ko ga do folo anga finindia ya do folo anga finin balom so tellement nyondo be o girna ka do na so ale bolo be ni ala be kelela ko isa fo ko ni ala be nyona de fa nga do fala ka do folo o ya de me ka bolo ni sama amus ni a bolo ta shu ko ko bolo no fe wala la bolo shu be da ko na ta je fo mo o bolo ka da tu ka dala ko pati sakana ko balo be nyanga mona mule ko mu me ko shu ko la bolo no le mu so nyefa la inna lillahi wa inna ilaihi wala quwwata illa billah ay shutna sega to do mali ana le tne sega do yo ale bolo no lembe ko ba ko ta ni yefo karama wo yona o tara fo muru danyo soro o ya fo be doko ko me su saraka ni ngara an ga shu ni fala tike ko to abolo ko non aywa doko ko ay ko shuye horba fendi ale de bulu betika ko no le de shuye pala la kadu bebi kita fo sa beita fo nna to ko na wazi mais ni ko ran do fet no ko ran ko fembe allahu akbar min kele tarafa alqadi qadin o ko
kamana ni be wajuli ke madina misiri ko ka ta wele kana so maliki dim sen mado be wajuke comme ça misiru le basro kala ne munu nana ko kala yorola nu fomi elembe mo waju misiri la maliki bo nyondo la ko kamana ni be wajuli ke misiri ko wato wele ايوه to maliki wele kana maliki no ye kuma nyafo ye kuma nyafo na isi ki miri tak hakil ta ji kura daga ايوه ko baste ka nga madu nyega dajinga do nga muso yininga ala ko muso ediri buloni ala be kelela sisa femi mi klaka boni nesisa ايوه ika donche nake ye bara minge ko fanye donche na ايوه donche na juma le itirafu ye femi minge ni gado mashika jurumu de ya fala fa figa fo ko nyin ndeke igafo ba kusura ba wala ni ndeke ala ya fama ni ro ka do ko ajora so no parce que ale ba don imani tie mun na kreve ni maso ma fe fo iba fe ki ala sa femi bi dala mi toro folo de الله اكبر maliki ko to bindo jafo muso ko jongala jongala. mo jongala de don nyana yo de fot ma chefo fo banet ma me jongala nesera nyefelen ko li matma nongo amena nae abara kutani yoro nyeshi ya chama maliki ko ndo famin sela kuma c'était mia engalonda wala ala de akabara ke ako fenkelempe Aywa. do benem nimba ako be rajuma ka be sura qur'ana kono ايه ako be suratu nur kono ايوه ako innal ladhina yarmuna al muhsanat thumma lam yatu bi arba'ati shuhada ايوه fajliduhum 80 jaldatan ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا أولئك إن الله هم الفاسقون سكي ما من بنغالون دا هورم سولا كوي جنياك جتما تبون parce que tu as obé que là boyomo be muso tumani kabaka janaake odma kiliyata eski onini ngaka abeka ndir kile ايوه ama se sharia lo na sera sharia du fe ni ya fo ba comme on fait sharia te yite c'est jamais nous kun dara biye bisa bisigi mitro kora ايوه akwala ko chemu no bengalondo horom sula kuye janaake horom su amma ki yara muso do ne horom su wala ko de wote ato ni muso fene ngalo na horom su ni la سكي nu ya fo kuye no musiga ni shirin nani kilengilem bekawye cheri muso yenyo wana ni mo fe fene no musiga ge nunu ye kuma in fa yu goche bisa bisegi ago fasi wudo سكي اكبر ni fole alma mar go bisa bisegi ne betike muso ko rode ko no kera se bulu bebla woro ko muso yini muso goshilla ka muso di chonya foye ka ganya dama aduna muso kama ka segi njembo ko no go nyi ايوه yara ala be sutura fe ay sutura de l'islam mo ايوه ka muso si woro bulu be ndron ne partil ay resque min bulu kele sa bisandigi baka ka pau oy mbade fokano ba kana se bisa biduru biworo biwolombla nduru biwolombla ni woro biwolombla ni wolombla biwolombla ni segi biwolombla ni korondon bisegi nan dara ka ko bule able ko Allahu akbar. ndi bay jado ala bise be fembe kalama fembe aba kalama bisa bela fene فأخذناه أخذا وبيلا سكي مزوم بلالي على بورا على ما كل قبل على ما كل قبل ما ولد ولا كل طلع ويقول لك تنام كذا شو دومت لا ايوه ما سا قلنا الرياض فوق كمال كتدوهم كم شكنا كريت قبلي هذه سنة ننجود أكمل ننجود لا الله اكبر هذه سنة ننجود لا كمال دو الله اكبر
bon nous ça ngara mun ko so chou Si. ndalo la chou là ni a bulu fen nan dum apele ka kana chou bulu fen do da kana chou bulu fen do bokene ka c'est bien encore Akibaru jugin bebe se mururi ma. ko so ba go au murut na jona on ta jona koy o tan ngara la harayre on mina to tarde ha kasabeni ngasa na laje kasabeni ngasa na faro kasa do sira to so mo do sira mashma mo yini o yi muru de wele kataski sa Aywa. o de wala je ibo ko le ke ba min fena no ko nyete day ka Kagele. ni ko ke mami ni ko nyete day ka ni na muso mana bla nyona ni somo yi kan ye daira boko ma sika ni bako muru ay ta sika ka fam o do de sira na makunu entaro mi ma bola mitola polisu tara flifi ya kasro mi ta min fena ga dero ja polisu do Politique fiye la. oh yi flifi ya kunu ngando folo nyi min do abe miniti mugambo jole mubulo Ono duno. ne ka fe ne fengele men polisu te gorma mana ko ka fengenge ne ba be ka se adama ma beke papier da ka ngata ni kalo ya ni saye la manaka ni san kalo folo ne tanga bien dita e fle bien nyo mo pay mo so intervention to la ne mo toy e pita ko ishiri ya mama na ko nyeble ne duje ko mu nyeble A politique ngam fensa. ngate an wani min jo mo on na dro kana kamin mo yon jole o na damre so do na be ki birika fo kala ne tara do mo lo kansi ni mo no yen so le ma toge ka ba entre mi dan na kala kala comme ya chama de million mi na yi jora doni ndem aw mo ne million 25 ta di ma kana kande anna ko e ka pa bi flani ni ni che o be de boya متفلشين لو نيكون كده دو Ono fi la fena. aballa yalla ko nyen jodi ala je kabul mo bora dro adil lam na ni jina ne la fm bi ki mo yem ro so bi ma ke akiye ka ba Ko bay. Mete. ala ga me sa ba Amin ya rabbi. morutina jona de o bina dere minti de on mo not ma de fem na Were ya ko chukuri. wanda an ga ci ko ci yare ko duna sigila la wala mo bla ma nyona mo fara bi giri ma shi son ta shula ya folo on de bina la jante sra sia me fem nga bo ba ya on be soro nyaka ni be soro nyite ba mo tra fem to wala shinye Aywa. sai ni mo fara malikado dambeno e bis samu ni fara le bla na be ko la bi la malikala Ekoni. masika yɛrɛ tulo la ala y'a ɲini min fɛ ko e k'a ko la dilan e sira mun Imam ngasira. i man ka sira o de y'a to ne mɔgɔw ye ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba ni ka muru ta ɲɔgɔn an bɛ taa fɔ a bɛ ban bonya bɛ dan kan o b'a ye k'a to yen karisa ne den kun tɛ nin da tɛ don na fiyewu o ye ala tanu ne fɛnɛ ala tanu ba de Wa kullu man mɔgɔ o mɔgɔ la yarithu ni o ɲin tɛ tiɲɛ la tiɲɛ man ka di maa ma biha ni lahala si ye fala yahjubu warithan. o tɛ se ka tiɲɛ ta den gɛn ka bɔ yen maa min tɛ tiɲɛ ta baga de bɛ maa gɛn e min tɛ tiɲɛ ta e tɛ se ka maa gɛn Aywa. Wal mutallaqatu sisan cɛ y'a muso furu sa thalathan. i ye muso in bila bilali ko saba la Aywa. Fil maradi. i ye muso in bila bilali ko saba la ka sɔrɔ i banabagatɔ don Aywa. Tarithu zawjaha. o muso min bilara bilali ko saba la dɛ a b'a cɛ in min y'a furu sa a bɛ muso in bɛ cɛ in tiɲɛ ta Aywa in mata ni cɛ in sara min maradihi o dhalik. bana kelen in na n'a fagar'o la a bɛ cɛ in tiɲɛ ta
anni bana mena misali la sa ibro wato aywa idimina musokoro yoro bana bato e fujunu toye so ko doga dimina koro aya so adimina muso ngoro koro le ba fa ka genga wa fe a jor ko nyibla hal na ya kam nan muso kam nan becce ka ke mulu kono kata na ka dali so mo ma yoro o bara kilen ni blal ko sabab be martaba kilen na ko sabab iyi mene ndu mulu kono kata na ini muso kelle e kya muso kam nan che ko ke mulu kono kata no ya ade fle akam nan fla bolo ni no kera afuru haramina fo chabare kafu Ningoni bebe mata bi bebe ne meniga ye muso ko lingam na chika ke bina ko kono dro kata na e kata di somo ma o ye furujuru tike pew furujuru so me ya betre ni mon fe ye muso furujuru so wado ni ya bla ko kele o ye juru kele tike to fly aywa ni na bla ko fly o ye juru fly tike to bla juru kele ni ya bla ko sabana dro abana الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ni nan cika ke muli ko ka dali so mo ani ko yi muso bla ko sabala abe kile foche wala gafuru ni madoya adu nga fo mo ko nga fo male mi wallahi nu ye alaka dina nu ya no ba barake mali ndi yoyi wallahi te sharia don ka sharia bara ya no fo ni wajulu bale mano ke do madu si basro muso ko ba ni demsano bini segere ka fo na madilika yeli mu fo na ko ta don ini muso bekele ni muso ka waka minonche e gon ngadili ka minon to e gesi na ya ka minoncha yere ka ta so e so mo do fe Brando be na sera dro bagi ite to am fa yebiti chefe o brand mon chambe o ye brand mon o brand mon chambe parce que o ba don chetare be do adama dina ni chetare donala ni chetare adama de ma ne mo soro chedo muso do muso se ki yere bwa kono ndu che se ki yere bwa kono ndu fo mo yene ma de ka soro akọ munu ma adama de ya chugo don si adama de ya chugo don ni man bi buya imana ina mana nyo yororo abi buya na ye barla bi de mala abi fam mo kadima ku furu buya ba oni yote e ba don wallahi o tison ka adafa mana ka be ninte parce que furu gashi koso ni muso ya kam nan chala kana muso de ba kala kungo do yeni oche kana soma idem so mla kam nan chaka ti fe do le de muso furu le mi fe ko do fera do wala hin kile kan ko de do ko ya kuma tete meninga do de muso furu le mi fe o min ke yer le bo do tuma ika do ita be min ke ni mana ni ya kam nan chero kai te dan lo ko de ay ninde kana muso ka kada bida afol mi gaso an chayin ayin farini ayin banni kano la me foni buran lo ma bi fe na era trasi ka kaye buran lo ma be na wala ko ni meji ga kolo mono lu ko ba su ka kolo mono ma do ba su lu dalo le o mudin min ba fo ku ga min bla ku am bra ngi njabani no gojugo abla togun garamo e min fo dem so gola olu mo do ala togun garamo togun fle seguni joro che adugo be garamo ke bak me ko togun amadou chabi ale ak misra ala nya ko jugo ak misra ala nya ko jugo naka ni faturi kera fe dron ni mo ya mekano ta tafa fa mo comme fos bande adama de dama dongo dama
ninka nyere ka ni ɲɔgɔn k'i ye ne ce we ko de ka di mɔgɔw ye ko ale t'a fɛ ka dama don n'a denmuso min sera furu ye ne e nana denmuso in ko fɔ a ye siɲɛ kelen i nana ko fɔ siɲɛ fila n'a ko k'a ɲ'a mɛn i b'i sigi de sa don la i bɛ bala i kɔrɔ da bɛ denmuso labɛn i kɔrɔ denmuso kelen ka cɛ kelen d'a kan filen bɛ d'a ma tɛmɛ bɛ d'a ma kolon bɛ t'a bolo kolonkala bɛ t'a bolo jibɔ juru bɛ t'a bolo i y'a faamuya daba bɛ d'a ma daba cikɛ daba o bɛ d'a ma juru bɛ bɔ ni kɔlɔn ni juru bina kɔlɔn kɔnɔ a bɛ bɔ ni suruku min ye a b'o san k'o bila a kun miseli bɛ d'a ma ka n'a y'a labɛn a bɛ cɛ kelen d'a kan a n'a ka dagaw n'a ka kolon u b'o ta ka taa n'a ye i bɛ kuma dɔrɔn u bɛ na ko i ka i muso ɲɔgɔn kɔɲɔmuso a n'a bilasiralibaga o dɔrɔn don a fɔ bilasiralibaga ye n'i ye dantigɛli kɛ ka tila ni dugu ma tila i ka segin ka na ni dugu tilara si dugu mana jɛ ka na ale togo amadu a y'a denmuso di cɛ dɔ ma cɛkɔrɔba dɔ bɛna a fɛ o y'ale ko karamɔgɔ don k'a denmuso d'a ma ayiwa cɛkɔrɔba ye denmuso de karamɔgɔkɛ yɛrɛ ma o ye karamɔgɔkɛ muso ye ayiwa karamɔgɔkɛ y'a denmuso di cɛ min ma a burankɛ ni denmuso b'a kun ayiwa o nana jigin a kan a denmuso bɛ min kun o nana jigin ayiwa o jiginnen min denmuso b'a kun a ye dununkɔrɔ kɛ k'o fana ayiwa dununkɔrɔ a muso fa a denmuso cɛ a ye sagajigi k'o fana ayiwa cɛkɔrɔba minnu b'a kɛrɛfɛ ko karamɔgɔ ko nin fana ye jumɛn ye i denmuso fa ye fana dununkɔrɔ de ye i yɛrɛ denmuso cɛ i muso fa i y'o fana ni dununkɔrɔ ye i yɛrɛ denmuso cɛ i y'o fana ni sagajigi ye a ko min denmuso bɛ ne kun o y'a ka jahanamaso dɔ b'a fɛ ka n'o bila ne kun yan jahanamaso a ka jahanamaso a y'o de b'a fɛ ka n'o bila ne kun a ko n denmuso min kun ni n ka jahanamaso bɔ n bolo ka taa bila o kun ne b'o nɛgɛ n b'a nɛgɛ a ka na muso la segin ma a ko denmuso kelen lamɔni o ka gɛlɛn ka tɛmɛ denkɛ cɛ tan lamɔni kan denmuso kelen lamɔni ka gɛlɛn ka tɛmɛ denkɛ cɛ tan lamɔni kan o de kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam i m'a ye a ko alamu هذا النكاح في المساجد واضربوا عليه بالدف ايوه نبي دمسو دي تشما دومي كنا دوري افو سيدا بي بلما بي ايوا دمسو كارسا ما مسدا نتا تشلابي وكاني مسرو في هره بيبلو ادوما تدا مسل لك بالمامي كفرو سري مسدي كوم kira de ko te ko ka furu siri misiri la n'o banna a ye dunun fɔ ala kira ko te sallallahu a ye dunun fɔ yɛrɛ dunun da kelen de bɛ yen bawo ko dufi o dagalen bɛ sariya la kɔɲɔ la ni kɔɲɔ bɛɛ kɛ a bɛ dunun da kelen in fɔ kira ko k'o kɛ mun na a ko ni maa ma n'i ye denmuso saba ala y'o d'i ma denmuso saba in i y'u lamɔ k'u la taa cɛla la n'u taara cɛla la su min a ko e tigi n'ale ala kira bɛ ɲɔgɔn fɛ alijinɛ kɔrɔ ta a bulon den ka taa denmuso saba dɔ ko denmuso fila dun o ye denmuso filatigi dɔ ye a ko ni maa min ye denmuso fila lamɔ u ka taa cɛla la n'u taara cɛla la don min i ni ala kira bɛ alijinɛ kɔnɔ ta i bolo alwuspa wala sababa a y'u nɔgɔ ɲɔgɔn na ta cɛmancɛ bulon ne ani sera bulon na ino ko ina ale ɲɔgɔn fɛ alijinɛ kɔnɔ ta ayiwa do i ka dɔn denmuso kelen don a ko ni maa min ye denmuso kelen lamɔ cɛ dɔ n'a ɲini n'a taara cɛla la don min na ko i ni ala kira bɛ ɲɔgɔn fɛ alijinɛ kɔnɔ ta
denmuso ko de kungo ka bon sirikɛ denmuso ko ye balawu de ye minnu b'a dɔn n'a bɔra olu fɛ ka taa i ka so walayi ni muso ye kojugu kɛ n'i nana u b'i nɛgɛ a ka to i fɛ yen parce que dɔ b'ale yɛrɛ kun o kɛlen bɛ ka min sara ale la ale b'o dɔn belebele belebele ni hikima de ye hakilima bɛ b'a fɔ he a ye sabali furu bonya tɛ sɔrɔ fo muso ka tɔɔrɔ i denmuso ka tɔɔrɔ furu bonya saba de bɛ furu nɔfɛ ayiwa a fɔlɔ o b'a bɛn ɲɛ o ye ala ka bonya ye o se ka sɔrɔ f'i ka sabali o ye kelen ye filanan min dalen b'o kan furu yɛrɛ k'a bonya sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni den de ye e tɛ den hɛrɛ sɔrɔ f'i ka sabali o tɛ fila ye a sabanan ye jumɛn ye n'i sabara furu kɔnɔ ala de ye furu wajibiya de kan ne sabali la nin cɛ min filɛ nin ye ne garisɛgɛ ye cɛw la i karila n'o ye hali ni ala ma den ne wa waliden dɔ kalaba ka d'i ma o bɛ dɔn n'i ka ko bɛɛ ye nin bonya saba de bɛ furu nɔfɛ ba minnu b'a dɔn sa walahi olu tɛ fara denmuso kan fiyewu n'a nana dɔrɔn k'i ka minɛn cɛ ka taa k'i ka minɛn cɛ ka taa denkɛ minnu bɛ kɛ ŋanaw ye ka diɲɛ dan olu baw tɛ surute olu baw ma surute dɛ olu baw ma surute olu baw ma surute muso minnu b'a dɔn n'u ye den natɔ dɔn segin joona dɛ dɔw b'u fɔ u cɛ dɔn ni fa ni ye sɔrɔ yan k'e nana ne tɛ hɛrɛ sɔrɔ bɛ tɛ bɔn kun joona a fɔ cɛ dutigi kan ka dɔn ten de jigi ka fɔ dutigi ka kɛ dɔn de ayiwa nka ni musow y'a bila yɔrɔ min dan ka den fugari kɔrɔ ni musow y'a bila yɔrɔ min muso de ye dimi k'a ye muso den ba furula ni wari ye muso de y'i dimi k'a ye muso min ma y'i dimi k'i ye furu fɛn ɲini n'u y'a dun kun de u y'a dun de ala k'an bɛ sa bama sɛbɛn an ka taa ayiwa muso min ni cɛ y'a bila siɲɛ 3 i banabagatɔ n'ala nana kɛ o bana kelen ni ma wuli hali bana in ye san 3 san 4 san 5 k'i la e ye muso in bila muso in ka lida bana taara furu n'i sara bana kelen na i furulen ni i sara muso in furulen n'i ka tiɲɛ bɛ tila don min a b'a ka kurun ta ka n'i sigi o b'a ni yɔrɔ d'a ma est-ce que ninnu bɛ dɔn yan wajibi de don fo a bɛ ɲininkali de bɛ kɛ o muso in man ka maloya i bɛna kabini a mana kɛ yɔrɔ sariyatigiw yɛrɛ o b'a sɔrɔ komi i yɛrɛ ɲuman na du dɔw bɛ yen olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ dɛ walayi mɔgɔ bɛ bamakɔ kɔnɔ yan fɛn fɛn mana n'o fɛ u bɛ taa ɲininkali kɛ sariya la fɛn fɛn mana tabi fɛ yen u bɛ ɲininkali kɛ sariya la bɔn dɔnnibagaw dɔw tun bɛ ni nana ta fɔ ko cɛ anw burankɛ yɛrɛ y'an denmuso bila banabagatɔ an burankɛ banabagatɔ an ye denmuso furu sa an burankɛ dun sara n b'a fɔ ni tiɲɛ ka tila don sara a ye kuru ta ka taa d'a ma k'i sigi o muso furusa in kɔni o bɛ minɛ yan o minɛ ka ban o n'a sɔrɔ muso furula cɛ wɛrɛ ma ayiwa wala yarithuha cɛ tɛ muso in fana tiɲɛ ta a kɛra pɛrɛden cɛ muso de bɛ tiɲɛ tɛ taa tiɲɛ ta wa kadhalika kiri b'o cogo la in kana talaqu sisan i ye muso bilali in kɛra wahidatan bilali ko kelen pe to ayiwa wa qad mata cɛ dun sara min maradihi o bana kelen in na ba'da al-iddati muso ka lida bannen kɔ ayiwa muso bɛ taa fɛn ta a bɛ tiɲɛ ta Allahu akbar ayiwa wa in talaqa sahihu imra'atahu maa min ka kɛnɛ foyi t'i la i ye muso furu sa talqatan bilala wahidatan ko kelen fa innahuma i k'a dɔn cɛ in ni muso in yatawarahani u fila bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta ma kanat madama mun fil iddati madama ni cɛ fatura ka muso in to lida la
abache ubenyo ncheda cɛ muso tiɲɛ ta o cogo ni cɛ muso fɛnɛ sara cɛ b'a tiɲɛ ta ayiwa o ye bilali ko kelen fa in qadat ni leda baara dun fala mira tiɲɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa tiɲɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ waman mɔgɔ min sisan tazawwaja imra'atan i ye muso furu fi maradihi k'i banabagatɔ to i ye muso furu k'i banabagatɔ to yɔrɔ dɔw b'a kɛ lam tarithuhu muso in t'i tiɲɛ ta ayiwa wala yarithuha e yɛrɛ fɛnɛ tɛ muso in tiɲɛ ta ayiwa i banabagatɔ i ye muso furu furufɛn kɔni bɛ di muso ma nka tiɲɛ t'a ye parce que o dabɔkun ye mun kosɔn muso ka don tiɲɛ la dɔw b'a k'o ye a ka se ka tiɲɛ sɔrɔ wari b'i bolo sisan i ye muso dɔ a ka di i ye e dun i bananen don i ye muso ɲini k'i to bana kɔnɔ k'a furu ne y'a furu sariyatigiw tɛ ban i ka furu ma dɛ furu bɛɛ kɛ furu ye sayalen don o bɛ don ni muso ye nka n'i sara muso in de t'i tiɲɛ ta n'a muso yɛrɛ fɛnɛ sara e t'a tiɲɛ ta ayiwa wa tarithu aljaddatu sisan sa an donna mamusow ka tiɲɛ ta la ayiwa mamuso bɛ tiɲɛ ta lil ummi mamuso min ye ba ye i ba o bɛ tiɲɛ ta ayiwa asudusu nafolo tila wɔɔrɔnan de bɛ di mamuso ma ba ma ni ba tɛ yen wa tasqutuha hiya ba bɛ mamuso bin ka bɔ tiɲɛ la nka sadi ba tɛ yen mamuso bɛ tiɲɛ ta ayiwa sisan maa fatura a fatura a y'a sɔrɔ ba tɛ yen nka sa ba bɛ yen ni ba bɛ yen o bɛ dɔn ba dɔ yɔrɔ la a ba dɔ yɔrɔ la wa kadhalika kiri bɛ ten allati muso bɛ tiɲɛ ta mamuso bɛ tiɲɛ ta lil abi mamuso min bɛ fa yan ba i fa ba o bɛ tiɲɛ ta ayiwa fa in ijtama'ata sisan i fatura i ba tɛ yen ayiwa nka se i ba bɛ yen i fatura i fa tɛ yen nka se i fa ba bɛ yen o fila kana ɲɔgɔn sɔrɔ fa sudusu nafolo bɛ tila wɔɔrɔ ye tila wɔɔrɔ na bainahuma o bɛ du fila k'u tila u ni ɲɔgɔn cɛ o kelen kelen bɛ se surusu la dɛ surusu kelen bɛ du fila ma u b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ sigiyɔrɔ yɔrɔ dɔw la fa ni ba n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tiɲɛ la maa fatura sisan a ye den cɛman ni musoman to n'a ye den cɛman ni musoman to fa bɛ yen ba bɛ yen nafolo bɛ tila ba ta ye tila wɔɔrɔnan ye fa ta ye tila wɔɔrɔnan ye o tuma n'o don o tuma bɛ sudusu da fila ye fila wɔɔrɔ fila ye jeli ye tan ni fila o tan ni fila kelen bɛ di fa ma ka kelen di ba ma tɔ bɛ di n'a sɔrɔ tiɲɛtaba wɛrɛ minnu bɛ yen muso bɛ yen o ye saamutigi ye muso nin yɔrɔ bɛ bɔ a la n'a sɔrɔ muso de don n'a cɛ bɛ yen o ye saamutigi ye o nin yɔrɔ bɛ bɔ a la n'o nin yɔrɔ bɔra la k'a to a tɔ bɛ di denw ma le dakari mislu hadi l'unsayayni Allahu akbar illa an takuna lati san sa fo ni mamuso kɛra sa lil ummi mamuso min bɛ ba yan fan fɛ aqrab n'a sɔrɔ o de ka surun bi darajatin ni daraja ye fatakuna awla bihi o de ka kan ni tiɲɛ ye ni sudusu ye li'annaha bari ale de ye mamuso ye fiha nassu kuran nasi de n'a ka mamuso min kɔfɛ o y'o de ye sisan i fatura k'i ba to yen i ba tɛ i ba ba o bɛ yen o ka sɔrɔ sisan dɔ in i fatura i fa ba o tɛ dɛ o fana ba i tulomasama muso de bɛ yen o tuma nin de ka ba ta de ka surun tiɲɛ la ka tɛmɛ i tulomasama nin kan o tuma sudusu bɛ d'ale de ma o bɛ yin bɔ a la wa in kanat lati ni mamuso kɛra sisan lil abi mamuso min bɛ fayanba aqrabahuma n'o sɔrɔ o fila la o de fana ka surun ka taa sabagatɔ la ayiwa fasudusu o tuma tilancɛ wɔɔrɔnan bainahuma a bɛ tila o fila ni ɲɔgɔn cɛ nisfayni u b'a tila fila ye
c'est ça ايوه ba au ba ايوه o de mamso o fere ba كل ما سمع bon ndoi ifa ba o de be bon fa ba se kanimbo c'est ka bin wala asa كل ما سمع يمبوالا c'est ka wala bio obeje sulu de la bon ni mbise ga ale bo tulo masama fa yam fam mamso min be bayam fam obe tulo masama wala ni jengwe muso ni كل ما سمع ni fam be la je don la mo do be saf mashitala mamso ko وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة ايوه bon كلالة جني ما من سارة فتالة دين دالا ودي كلالة بنو وقد ربنا ولا سا bon ni ما من سارة ni ifate ما سي فافابي ولا سارة ibate ibababe وتكلالة parce que do soro law ايوه ولا يرث عند مالك الإمام مالك في يوم مذهبي كنو ما اشتكيتا أكثر فإن منك تشا من جدتين أنت ما مصوف لا درنا بيجيتا أيوة أم الأبي إيه فابا وأم الأم أني بابا وأمهاتهما أنو فلف بو ما بنا مالك في فينفان فلا بينفان فلا ibaba ano ofeneba adanyo not be no go ko da so bile Allahu akbar am ka malgi fe yoro do la do madhabi do kono do sabagi ka tieta ni malgi litai ni am ka malgi am madhabi nga aywa wa yudhkaru uyafo an zaidin ka fo zaid ko bun thabit ni thabit denye annahu yoro zaid bin thabit alde fa gudona bawdoye sabawla aleko ورث ثلاث جدات عليه ممسو سبا عليه كين دولما ممسو سبا ايوه واحدة ممسو كلي من قبل الام ويبايم فاين واثنتين فلا من قبل الابي ويفايم فاين ام الابي فابا وام ابي الابي اني فافر فابا bon nous de aller faire de bon et un tsega faut là parce que le cas sur le nashila katma onga donc le cas sur le nashila bon on a madhab mi ga baraka noy ni baraka noy itla gushi saro ولم يحفظ وما تما عن الخلفاء كبو خليفه ناني ما ايوه توريث أكثر من جدتين كفو ما يتشي تبينغا تا ممسوفلا يومك أيوة ممسوفلا دانوما وميراث الجد سدا أمم ممسوكا تشينكوكا أنيو بولوجو أيوة عندنا جماعة موكا كاتشين أيوة موكا إذا انفرد إفافا نو كلمتي بي أيوة فله المال نقول بداما نفابك كا ifafa babodeka ngonyete bafa onyindala yo وله مع الولد الذكري ni imoke oni denge nyongo zoro chiela ايوه او مع ولد الولد walma idenge de ايوه moke no nyongo zoro chiela denge tenga sa denge dembe oni moke nyongo zoro chiela asudusu na volo tlaworna ne be de comme ni moke ni ade amodin nyongo zoro chiela atay sudusu ye الله اكبر فإن شاركه أحد مما يمكن ينجنيونا من أهل السهام كابن نيروتيك ولا سرلا أيوة غير الإخوة من تبالموية والأخوات بالما تشمانا مسلمان ناما كولي يولوتا أيوة فليقضى له بالسدس ولا شرعته بكيرتك كان نفلو تلاورنا ودي بدي موكي
فإن بقي شيء bon ni sudusu dirama wala to amin tora أيوة. o ben yoratu fla ko tawale ko be ki gan yorata ni dole fena na to ni yoratu nun ko fe أيوة كان له wo fere farfaku mogegu do fa do أيوة فإن كان مع أهل السهام إخوة sisan ni yoratu mun be woni balma do yon soro balma fara le mo luka فالجد otma moge مخير ubado ayres aki sagota أيوة في 3 أوجه nya saba ko saba ba ko yere wa moge ma yere ki nyela to ko saba la أيوة يأخذ أي ذلك أفضل له ayere ba abafle yere ka le naso yin yoro min yoro ka chayi ima أيوة ibota ojme أيوة إما مقاسمة الإخوة ani balma ama no ga nyo tlanyonya أيوة أو السدس wal mo ga tlaworo nan dama من رأس المال na fulo re ku na fulo be ku ga tlaworo nan dama wala أيوة أو ثلث ما wal mo ga fen class banan dama بقي min manato ma to tafe ba fo ga ire ga laje ni sabala ni sabala na laje che wori nye million bi woro de million bi woro ngile me tansoro naido o be mboha donc min ga daayere ay ba laje na soro million tame soro la abi wasa do la te na ba laje na ni nga je ga tlawo ni nyonje na soro o frere ni ni yoro chambola ay bo suwande wal ma ba fle ni mbe mana tla sabana min beto o bina dia ay ba laje ni saba laje ni min ga dayo la أيوة فإن لم يكن معه غير الإخوة nasoro sisan ma fatura i moke be moke yani ma ret ma nyon so fo belma udro أيوة فهو moke يقاسم أخا ani belma be nyon tla nyonya أو أخوين wol ma belma flano be nyon tla nyonya أو أدنهما wol ma femino flat be nyon tla nyonya no be nyon tla nyonya 4 أخوات belma no belma msunnaniye أيوة na no be nyon tla nyonya فإن زادوا ni belma chara katmoka فله الثلث otma be na volo tla sabana me defa moke ma أيوة فهو moke يرث الثلث abe tla sabana ya bo chieta مع الإخوة nani belma yo nyon soro أيوة إلا أن تكون المقاسمة فناسرو anu kajje ka nan fulo betlaw ni nyon je no de kera أفضل no de kafsa له amma أيوة otma betla sabara intoyi anu bita fara do nga ko tlaw ni nyon je أيوة num be kira du isa wala ne toy inde chien shirga chien ta tulanga fa chien ka nga nyado chien ka nga nyefo mo كاكا chien ka nga bara كاكا amedo de ke comme wati selam أيوة American ning manku doni dem so me kala min kan fe wala daw ci arabi